An bɛ don min na komi bi, Mali kɔnɔna na, ne ni maanaw ka dunfɛn tɛ dɔwɛrɛ ye nɔnɔmugu la Mixwell kɔ. Ayi, maa t'u kan bi. Aw ni yakuma, bi an bɛna ziranin de kɛ. An bɛ ji kɛ an ka tasa kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na zira te min wɛri ɲɛ kelen bɔɲanko, an b'o k'an ka ji in na. An ka ji bɛ komi n'a fɔ litiri kelen bɔɲanko. An b'an ka zira bila a ka wugu a la kosɛbɛ. O tɛmɛnen, an bɛ sɔrɔ k'a sɛnsɛn. Sɛnsɛnni kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka na safaran k'a la. Safaran kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka Mixwell nɔnɔw ka dankɔrɔba. Ayi, Mali bɛɛ a ɲɔgɔnden ye nin waati in na. Ne ni maanaw ka dunfɛn don. Mixwell kɔfɛ, an bɛ nɔnɔ dorodoro dɔɔni k'a la, ka sucre vanille k'a la, ka sɔrɔ k'a ɲaami ɲɔgɔn na sa f'a ka ɲɔgɔn minɛ. N'a ye ɲɔgɔn minɛ min kɛ, an bɛ sɔrɔ ka na sukaro k'a la. Sukaro bɛ Mixwell yɛrɛ la o, a ma se an ka sukaro ko caya. An bɛna a sɛnsɛn sɛnsɛnko filanan na, ka sɔrɔ ka n'a yɛlɛma yɛlɛma an ka bɔliniw kɔnɔna na. N'a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka bɔliniw kɔnɔna na waati min na, an bɛ sɔrɔ k'a don firigo kɔnɔna na k'a to yen nɔ a ka glace. An ka kan na, n'an b'a fɔ a ka ja f'a ka kɛ jinin kuruma ye, a kɛlen t'o ye. Aw bisimila.